Bobo ka kɛnɛ. Bobo ka kɛnɛ ye jɛmukan ye, jɛmukan min hakilina tara Kaza ani Amasu fɛ. Jɛmukan in labɛnbaga o ye Delta News ye. Bobo ka kɛnɛ kan wele bilalen don Bobo cɛman, musoman, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔbaw ma u k'u hakilinata fɔ Maliko la. O tɛmɛlen kɔfɛ u b'u da don u ka gɛlɛyaw la. Gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ Boboya in kɔnɔna na u bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye o fana kan. Dɔ bɛ yan nɔ ale fɛnɛ bɛna an kalan bobokan dɔɔnin na, bobokan foliw ani sɔgɔma ani tile ani wula ani su bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya cogoya min na. An balimaw aw ni ɲantuma. I n'a fɔ Aïssata bɔla k'a fɔ cogoya min na ne de bɛna bi ka sinji jour kɛ. Bi sinji jour o bɛ foli de kan. Donc o foliw la aw ni sɔgɔma, aw ni tile, aw ni wula ani aw ni su. Aw ni sɔgɔma o bɛ kɛ kɛcogoya jumɛn na? N'i bɛ fɛ ka aw ni sɔgɔma k'o kɛ bobokan na, i bɛ i tɛgɛ kelen i bɛ o placer i ɲɛfɛ. N'i y'o placer i ɲɛfɛ, filanan i bɛna o da i da la. N'i y'o da i da la, i bɛ filanan min bɛ da la i b'o ta ka na o da dɔ in kɔnɔna na. N'i y'o da o kɔkana da dɔ in kɔnɔna na, i bɛ min bɛ dugumala la i b'o ta ka n'o da tɛgɛ kuruyɔrɔ la yan. Donc tɛgɛ min fununen don i b'o kɔrɔta dɔɔni, o ye aw ni sɔgɔma ye. N bɛ segin a kan. N bɛ segin a kan tuguni. Voilà, nin ye aw ni sɔgɔma o bɛ kɛ cogoya min na. Sisan aw ni tile an ka jɛn ka o kɛ cogoya lajɛ. I bɛ tɛgɛ fɔlɔ i b'o da jɔ i ɲɛfɛ, i bɛ tɛgɛ filanan i b'o da i tɛgɛ kɔnɔ ka na o da dɔ in kɔnɔ i n'a fɔ an ye fɔlɔ kɛ cogoya min na. I bɛ sɔrɔ ka dɔ in ka o wuli ka o jɔ o sanfɛ k'o tilen i n'a fɔ tile bɛ kɛ cɛmancɛ la cogo min na i bɛ o tilen o ma o cogoya la. Donc nin ye aw ni tile. N bɛ segin a kan. N bɛ segin a kan tuguni. Nin ye aw ni tile kɛcogoya ye donc bobokan na. Maintenant aw ni la o bɛ kɛ cogoya di? An ye tɔw kɛ cogoya min na an b'a daminɛ o cogoya kelen na. An bɛ tɛgɛ kelen an b'o bila an ɲɛfɛ. Filanan o bɛna da an da la an bɛ sɔrɔ ka o bɔ ka n'o da o kɔnɔ. N'o dala o kɔnɔ donc min dalen don kɔnɔna na o bɛ tila ka nin mouvement kɛ ka bɔ sanfɛ dɔɔni ka jigin duguma. A bɛ i n'a fɔ tile bɛ ka t'i dayɔrɔ la. Donc n bɛ segin a kan. Ni aw n'u la ye. Donc nin ye aw n'u la kɛcogoya ye bobokan na. Sisan an ka jɛn ka aw ni su o bɛ kɛ cogoya jumɛn na an ka jɛn ka o lajɛ. Donc an ye tɛgɛ kɛ cogoya min na ka kɔrɔ an b'a kɛ o kɛcogoya kelen na. Donc tɛgɛ filanan o bɛ bɔ da la ka na i da dɔ in kɔnɔ. N bɛ segin a kan. Donc nin mouvement min bɛ kɛ tan o de ye k'a fɔ tile dola a dola donc nin ye a dotɔla kɛcogoya le. Donc n bɛ segin a sin kan. Donc nin ye a ni su ye. N bɛ segin a kan tuguni. Voilà donc nin kumakan ɲɛ damadama de tun bɛ anw bolo bi ka o kɛcogoya yira aw la. Bobokan 4 ani sɔgɔma ani tile ani wula ani aw ni su. Donc an bɛ bi ta bila nin yɔrɔ la. A k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Aw ni ce aw k'an bɛn.